Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah rabbil alamin. An wula kan ka shego do sɛgɛrɛ bi. Kan wula kan ka belebele do sɛgɛrɛ bi. N'o ye Sheikh Konate. An wula ka s'a ma bi. Ka sabu kɛ mun ye? Parce que ɲɛnama bɛɛ lajɛlen sababu ye. An ye kunnafoniw de mɛn. Ka sabu kɛ k'a ka cɛkɔrɔba to balo la Ala ka hinɛ la. Nafoloko baara tun b'olu ka du kɔnɔ. O nafoloko baara an wula k'a sɛgɛrɛ k'a ko bɛ cogo di a yɛrɛ bolo bi. Tɛ dɔwɛrɛ o ye sɛjɛ nafoloko ye. Ka taa se masa Solomana ka bulanɛgɛ nafoloko ma. Ka se suratul Yasini nafoloko gindo fana ma. An sela Sheku fɛ yan bi. A ka se ka dɔ fɔ an ɲɛna o ka nafoloko baara la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Kulubali. Me lamɛnbaga bɛɛ fɔ a n'a lajɛbaga bɛɛ. Mɔgɔ mɔgɔ b'u abonné an ka vidéo kan an b'u fo kosɛbɛ k'u barikada. Ni kanu tɛ a kɛ man di. Donc la ka ɲini kanubagaw fɛ kanu yɛrɛ wasala. Donc la i n'a fɔ i ye ɲininkali kɛ cogoya min na an ti kuma janya. Min ye an fa ka nafolo baara ye a taalen kɔfɛ. A fili bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ caman bɛ an ɲininka. O tuma Konate aw fa fatula. Yala a ka nafolo baara ye a bɛ senna walima a tɛ senna de. Anw y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Anw fa kun bɛ nafolo baara min kan n'o ye sɛ jɛman nafolo baara ye n'o ye Yasini nafolo baara ye ni o ye masa Solomana ka bulanɛgɛ Kulubali anw ka du bɛ ci k'a ban. Anw bɛɛ bi sa ka ban bilahi a baara in ti jɔ wa a tina jɔ. Dɔnnibaga jugu ka du bɛ ci a taalen kɔfɛ. Dɔnnibaga jugu kɔw de bi kɛ gulɔminaw ni dɔrɔgutalaw ye. Nka anw fa den si tɛ yen ko a kɛla gulɔmina walima dɔrɔgutala. N'a bɛ yen mɔgɔw b'a dɔn. Bilahi cɛkɔrɔba ye lebuma sɔrɔ a la. O tuma o taalen kɔfɛ anw bɛ sɔn cogo di? Anw yɛrɛ tɔgɔ ka tiɲɛ. C'est-à-dire n'anw tɔgɔ tiɲɛna o y'an ka cɛkɔrɔba tɔgɔ tiɲɛni ye anw yɛrɛ fɛ. O la an ka cɛkɔrɔba taala k'a to dɔnni min kan Kulubali a dɔnni ninnu bɛɛ bɛ senna baara ninnu bɛɛ bɛ senna a ma jɔ depuis a bɛ fatu don min na fɔ bi an y'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna mɔgɔ minnu ye baara k'a fɛ ka tɛmɛ caman b'an wele ni baara in tun bɛ anw n'i ka cɛkɔrɔba cɛ an y'a bila nin da in na Kulubali an y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna n'anw ka cɛkɔrɔba ye baara kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye walima baara tuma ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ bilahi a tigiw k'an wele an b'a baara tɔ dafa k'a d'i ma. En tant qu'il y a wari dama ka ban ko baara in ma dafa Kulubali bilahi an bɛ baara in kɛ k'a dafa k'a d'i ma. Yari ma faamu de. O tuma mɔgɔ si ka n'i jigila tigɛ. Amara Konate denw an b'a ka baara nɔ ka halisa a senna nɔ anw bɛ taama sira kan. Tuma min y'an ka masa Solomana ka bulanɛgɛ Kulubali i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ o dɔn ka kɔrɔ cogoya min na. Mali dama tɛ Mali n'a lamini bɛɛ diɲɛ bɛɛ Kulubali ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ ye min bɛ ne yɛrɛ Konate bɔ masa Solomana ka bulanɛgɛ baara la. Ne bɛna Bamakɔ yan don min na ne sera karamɔgɔ hakɛya min fɛ yen karamɔgɔ joli joli ne wulila ka s'u fɛ yen nka Bamakɔkaw ye ne lamaloya de bilahi. Mais ne kabakoyala mɔgɔ caman bɛ kuma arajo la mɔgɔ caman bɛ kuma télé la Kulubali n'i sera olu fɛ dɔn t'u la bilahi u tɛ se ka kalan kɛ. Kitabu kelen la dɔrɔn k'a di a dɔ ma ko karamɔgɔ n kalan nin na bilahi a si tɛ se k'a kalan k'a kɔrɔ fɔ. N k'o de ye ne lamaloya. O de kɛ min an ka Mali dɔnni ye bi. Ka kuma arajo la dɔrɔn ka kuma télé la k'i yɛrɛ kɔrɔta réseau kan galonfin bilahi a bɛɛ tɛ dɔnniba ye dɛ. Kulubali kana da bɛɛ la a caman ye maa janfalaw de. Mais anw y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Anw tɛ mori ye min bɛ tɔrɔnbɛriya kɛ. Anw ye mɔgɔ dɔnnenw ye n'an y'i tɔrɔnbɛ n'anw y'i nɛgɛ bilahi diɲɛ bɛɛ bɛ anw na wuli ka s'an ma an b'i ka nafolo segin i ma. Kulubali anw tɛ baara kɛ mɔgɔ c'est-à-dire karamɔgɔ k'a fɔ ko ne tɛ se ka bɛɛ mako dilan ko ni mɔgɔ min nana ne fɛ n'i ka baara ma jaabi k'anw tɛ bɛɛ mako tɛ se ka dilan ne yɛrɛ nɛgɛkanw de ye quoi. Ne t'a dɔn karamɔgɔ bɛ se k'a sigi cogoya min na ko karisa nana an fɛ a ka baara la mais a mako ma dilan maloyaliba de don. E bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ye cogo di ka sɔrɔ i m'a ka ko lajɛ. Kulubali kana baara kɛ maa si ye f'i k'a lajɛ karisa min na mɛ ne fɛ yala ne bɛ se k'a mako dilan walima n tɛ se. Anw ka baara sigi bɛ o de kan. Tuma lebu tɛna ye anw na fo ka taa diɲɛ wuli. Kulubali n y'o de f'i ɲɛna an ka masa Solomana bulanɛgɛ ale bɛ fɔlɔ ka baara min kɛ o de ye ka siri jugu tigɛ ka bɔ adamaden na.
Kulubali siri ma ɲi dɛ ni siri b'i la a bɛ kɛ sababu ye k'i ka furuko gɛlɛya ni siri b'i la a bɛ kɛ sababu ye k'i ka denko gɛlɛya ni siri b'i la a bɛ kɛ sababu ye k'i ka garizigɛko gɛlɛya ni siri b'i la a bɛ kɛ sababu ye i mana don baara o baara la a bɛɛ bɛ tiɲɛ i bolo mais mɔgɔw t'a faamuya bɛ wuli ka se karamɔgɔ dɔ ma dɔrɔn karamɔgɔ nana fɛ i ka n ka baara kɛ ale bɛ girin dɔrɔn ka ala tɔgɔ dɔ ta k'o baara k'i ye mais a t'i ka ko lajɛ balimakɛ siri de bɛ kan mais karamɔgɔ t'a dɔn a y'a ka baara k'i ye baara in ka ɲi mais karamɔgɔ de m'i ka ko lajɛ o fili de y'a sɔrɔ o fili bɛ karamɔgɔ caman sɔrɔ Mali la mais an b'o jɛ ka siri da u ye n'o hakili tora a la a ka ca ala fɛ u tɛna lebu ka baaraw kɔnɔna na halisa ala k'an bɛɛ sababu ma donc la n'a ye siri tigi ka bi la olu b'a a bɛ garizigɛ dayɛlɛ m'a fɔ k'i bɛ kɛ milliardaire ye m'a fɔ k'i bɛ diɲɛ bɛɛ kɛ nafolo ye nka Kulubali mɔgɔ o mɔgɔ ye nin sɛbɛnden in da bilahi e bɛ bila i fadenw ɲɛ nafolo ko sira kan du ko sira kan mobili ko sira kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin bololanɛgɛ in ta fadenw tɛ tulonkɛ kɛ e la bilahi e bɛ bila i cɛɲɔgɔn ye fo ni min y'i ta ɲɔgɔnna kɛ o t'a jira ko ala ti maa si bonya ka maa si kɔrɔta i sanfɛ min ma nin bololanɛgɛ in ta dɛ ala ka maa bonyani dɔw de bɛ yen hali n'u ma foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ala yɛrɛ de y'olu bonya o qualité bɛ mɔgɔw la tari m'a faamu de mais mɔgɔ o mɔgɔ ye nin bololanɛgɛ in ta siga foyi t'a la i bɛ nafolo sɔrɔ siri tigɛlen kɔfɛ o tuma i ka nafolo sɔrɔlen kɔ Kulubali mɔgɔ o mɔgɔ mana i dabali bilahi a t'i don mɔgɔ o mɔgɔ mana baara jugu k'i la soma jugu fara mori jugu kan o fara kɔrɔti bonnaw kan ani dabali jugukɛlaw bilahi hali bolisɔnna mɔgɔ o mɔgɔ mana baara jugu k'i la dabali ni suya ni ɲaganw a t'i don bilahi ni o ye galo ye nin tɛ Konate yɛrɛ sigilen ye wa morikɛ k'a fɔ n bɛ se k'i mago dilan o k'a sɔrɔ morikɛ yɛrɛ mako ɲɛnen don kɛ Kulubali ka bɛ ala kan da n t'a fɔ maa ye ko karisa ne bɛ siran i ka dabali ye ne bɛ siran i ka kɔrɔti ye ne bɛ siran i ka bonda ye n'o ye galo ye n tɛ ne yɛrɛ sigilen ye tɛ ne bon wa i tɛ kɔrɔti bon ma wa Kulubali mori min ja tigɛlen n'a sera ne bɛ kuma o tɛ ne Konate dari m'a faamu de an ka cɛkɔrɔba ma an dege o la a sala k'a to tiɲɛ min kan anw bɛ taama n'o sira de halisa ala k'an bɛɛ sɔrɔ o tuma n'i ye bololanɛgɛ ta a bɛ fɔlɔ ka siri tigɛ ka bɔ i la siri tigɛlen kɔfɛ k'i garizigɛ dayɛlɛ garizigɛ mana dayɛlɛ Kulubali dabali tɛ i don dari m'a faamu donc halisa ala k'an bɛɛ sababu ma sɔli ala rasul o tɛmɛnen kɔfɛ Kulubali min y'an ka sɛ jɛma nafolo baara ye donc o la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye an ka sɛ jɛma baara kɛ anw y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna délai bɛ anw ka baara ninnu bɛɛ la an ka sɛ jɛma nafolo baara ye an b'o kɛ mɔgɔw ye 30,000 n ɲinɛna ka masa Sulemana ka bololanɛgɛ prix fɔ aw ɲɛna an b'o kɛ mɔgɔw ye 10,000 nka nin kalo in kɔnɔna na ani sunkalo kɔnɔna na Kulubali an b'a di mɔgɔw ma 60,000 o y'an ka cɛkɔrɔba ka laada ye wa an bɛ sa o de kan o tuma o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sɛ jɛma baara in an b'o de kɛ mɔgɔw ye 30,000 Kulubali baara in kelen kelen bɛɛ bɛ kɛ n'i tɔgɔ ani ba tɔgɔ de dari m'a faamu de min y'an ka Yasinu nafolo gindo ye Kulubali an b'o kɛ mɔgɔw ye 15,000 i y'a faamuya donc la délai bɛ a kelen kelen bɛɛ la mais mɔgɔ si tɛ yen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'o delila ka baara kɛ anw fɛ nafolo sira kan k'a ma ɲɛ Kulubali an m'o mɔgɔ sɔrɔ sabula baara ninnu tɛ kunfɛ baara ye n'i nana baara la anw fɛ an b'a lajɛ i ye mɔgɔ qualité min ye an b'a lajɛ est ce que anw bɛ se k'i mago dilan n'an tɛ se Kulubali an bɛ karamɔgɔ gɛrɛ f'i ɲɛna taa karisa fɛ o de bɛ se k'i mago dilan anw tɛ karamɔgɔ hasidi ye o karamɔgɔ min b'a fɔ ne de b'a bɛɛ dɔn ne de b'a bɛɛ dɔn bilahi n'i y'o ye mɔgɔ mɔgɔ la dɔnnitigi tɛ dɔnni yɛrɛ de kɔrɔ ye ko fitinin quoi mɔgɔ kelen tɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ dɔn Kulubali an ka cɛkɔrɔba y'an dege nin kumakan in na a ka kumakan kɔrɔ dɔw de bɛ yen ko maa kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn k'ale bɛ mɔgɔw mako dilan n'a ka dɔnni ye a dan bɛ niveau min na a b'i mako dilan ka da o niveau la tari m'a faamu mais ne nana sigi ale tare kɔfɛ ne de b'a bɛɛ dɔn ne de b'a bɛɛ dɔn mais Kulubali o ye fili de tari m'a faamu de dɔnnibaga kana fɔ k'i bɛ fɛn bɛɛ dɔn ni nana anw fɛ i ka baara la n'an tɛ se ka baara min kɛ an b'a f'i ɲɛna taa karisa fɛ o de bɛ se n'an y'i ka lajɛli kɛ mɔgɔw ka kow cogoya tɛ kelen ye n'an y'i ka lajɛli kɛ n'a y'a ye anw tɛ se k'i mago dilan nka karamɔgɔ karisa bɛ nin dugu in na ni jamana in kɔnɔ o de bɛ se k'i mago dilan an b'a ka numéro d'i ma walima k'i bila ka taa fɛ yen an yɛrɛ b'a transfert bɔ an kun k'a d'i ma taa karamɔgɔ karisa fɛ o de bɛ se k'i mago dilan sabula n'i ye mɔgɔ wililen ka se dɔnnibaga ma Kulubali a dɛsɛlen de don quoi gɛlɛya de y'a to a nana dɔnnibaga fɛ dɔnnibagaw e kana kɛ fitiriwale dɔnnibagaw e kana kɛ javanci ye kana kɛ mɔgɔ c'est à dire mɔgɔ lebula ye kana kɛ mɔgɔ ka tila ka gɛlɛya lase o tigilamɔgɔ ma tun
mɔgɔ wulila kana e fɛ a degunbagatɔ a sɛgɛnnen don mais e tilala ka kɛ sababu ye min b'o bolo k'o minɛ o la k'o dun i ma dɔ fara a ka gɛlɛya kan wa halisa an bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna o ye nin de karamɔgɔw k'u hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ni ala sɔnna ni u y'an lamɛn ka n ka video si a ka ca ala fɛ bɛɛ bɛ n'i ka tata sɔrɔ a la mais mɔgɔ tɛ se ka da bɛɛ la bɛɛ tɛ se ka diɲɛ ka da mɔgɔ kelen na anw m'a fɔ k'i ka dan na an m'a fɔ i kana dan na mais mɔgɔ min dala an na n'o nana an fɛ an b'i mako dilan donc la bɛɛ tɛ se ka da mɔgɔ kelen na donc ala yɛrɛ hali ala kira bɛɛ ma da ala kira la bɛɛ ma da ala la o tuma an m'a fɔ bɛɛ ka da anw na bɛɛ yɛrɛ tɛna se ka da anw na ni bɛɛ dala an na o t'i ɲuman ye quoi i y'a faamuya mais halisa mɔgɔ minnu b'an ka video lajɛ an b'u fo k'u barika da an bɛ numéro di donc ni mɔgɔ min mako bɛ an na o bɛ se k'an lasɔrɔ nin numéro in sira fɛ inchallah ni o de ye plus 223 72 24 02 98 n bɛ segin a kan plus 223 72 24 02 98 halisa ala k'an bɛɛ sababu ma an bɛ dugawu kɛ k'a kuncɛ kuma ma nɔgɔ ne yɛrɛ ma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati